Fɔli duman min na, a sababu ɲuman ye anw ka technicien waraba ye, Kɔkɛncinin Hayidara. A bolokɔniden ta y'a halala ye, a bɛ ka nangaraba kulonkɛ bitɔn 120 ni ɲɔgɔn cɛ. Duman gosi, an ka taa. Radio Arc-en-Ciel, la 89.1 mégahertz. Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan wa, nin ye dankun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ, Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Nin tɛ baasi ye. Foli ni tanto ni waleɲumandɔn, o bɛ di karamɔgɔw ma ka fɔ aw ma aw ni ko, aw dansɔgɔ, aw ni taa ani gbeni ani sisi ani fɛn bɛɛ lajɛlen. I k'a dɔn k'a fɔ nin ye dankun kɛnɛ ale waati selen ye, min bɛ sigi sibiridonyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 20 ale la, keridonyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 14. Ni ka anw ka so cɛ ni kungo cɛ maɲumabaliw tɛgɛla jelima gingirinin fi simo sɛgɛni kankuru maɲumabaliw, ni ka aw sɔrɔ ni ka aw baro, kungojugu taama donsow ka aw sɔrɔ ni ka aw la nisɔndiya, donsokɔrɔw ni ka aw baro, ka aw sigilen to aw ka gala sanfɛlaw la walima aw ka bulondakɔrɔlaw la walima aw sigilen to aw ka du cɛmancɛw la. Nin waati in na, an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn a bɛ di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔbaw, foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ di aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. An ka donsobaw fɛn fɛn ni olu bɛ Buguni a n'a nɔkanduguw la, hakaja diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, dakurunya kelen, Manden ani Wasolo, an b'a fɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni ko, aw dansɔgɔ, aw ni taa ani sisi. Nin ye aw ka jɛmukan sanuma a waati selen ye. An b'an ka domaw fo, ka jinɛtigiw fo, ka wayibaw fo, nɛgɛ kɛrɛfɛ, ka moriden kalatigiw yɛrɛ fana sɔrɔ ni k'u fo dakurunya kelen tuguni kɔ. An ka dɔnni dun bɛ fɛn fɛn bɛ yen, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di olu bɛɛ lajɛlen ma, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ, ka donsomusow sɔrɔ ni k'aw fo, somamusow k'aw sɔrɔ ni ka aw fo bi wulada in na, k'aw ni k'aw dansɔgɔ, aw danfarima, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni k'a ta ka da an ka donsomusow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, minnu bɛ waso ni sogo kɔ naani naani na, duuru duuru na, wɔɔrɔ wɔɔrɔ na, tan tan ye. An b'o donsomusow sɔrɔ ni ka olu fo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, foli dilen kɔrɔ olu ma bi wulada in na, an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn k'a di an ka dugu maramasaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. N'an y'an ka dugu maramasaw sɔrɔ ni ka olu fo bi wulada in na, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka da an ka dugutigilakaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka diinɛ ɲɛmaaw fo, foroba cakɛba ni kɛnyɛrɛye cakɛba fɛn fɛn ni olu bɛ anw fɛ faso maliba in kɔnɔ yan. An ka badabada foli bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka d'olu bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya ba Buguni kɔnɔ yan, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Dankun kɛnɛ waati sera tuguni kɔ bi wulada in na. Jɛkabaara ye damu ye. Aba Jakite, musow ka aba, arajo Arc-en-Ciel directeur, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nin waati in na, Bugunikaw fɛ yan, Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na. Arajo Arc-en-Ciel ni réseau Mamilɔn maaw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la, Bamakɔkaw fɛ yen, karamɔgɔ bɛ kɛ i kɔnɛ, Sikasokaw ka cɛnin kelen, nin waati in na a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa sɔrɔ arajo Arc-en-Ciel tigi tonton Modibo Fode Sangare, Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na, a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Mama Ayise b'a la ka duman ninnu ta ni k'u sarada k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ, Bugunikaw fɛ yan. Kɔkɛncinin Ayidara, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se Yaya Samakɛ Sanakurunin Yaya ale ma. Arajo Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, kuma galama, o y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama. Ne b'a fɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'aw ni k'aw dansɔgɔ. O ye laadala ko kɔrɔ ye. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'an mɛn na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, yarɔ, bi ye sibiri ye, juillet kalo tile 15 san 2023. O kun kan, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka da an ka donsoba minnu bɛ yen, minnu bɛ su la, minnu bɛ balo la, an b'u bɛɛ sɔrɔ ni ka u fo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an ka donsoba minnu nɔrɔ bilara, minnu yɛrɛ fana ma nɔrɔ bila fɔlɔ, an bɛ badabada dugawu kɛ u ye, Ala ka badabada dali nɔgɔya u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, nin waati nin gɛlɛyara kojugu. Ɲinan san in, san 2023 in, donsow tununna, somaw tununna, jinɛtigiw tununna, donsonkɔnifɔw yɛrɛ fana tununna. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, Ɲinan san ɲɔgɔn ma kɛ fɔlɔ, a gɛlɛyara kojugu. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka badabada dali nɔgɔya u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Ala k'an yɛrɛ ɲa ni k'an ta don kɔnɔ. Ni Ala sɔnna a ma, bi jɛmukan kuncɛ waati, an bɛna baro kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ o kan. Minnu taɲana kɔni, ɔ ka u kofɔ, k'a yira u la k'a fɔ ko mɔgɔw b'u kɔfɛ yan, ko minnu yɛrɛ fana tɛ ɲinɛ u kɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ foli ni tantu ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di kanuba ni ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Fɔli boloda fɔlila, fɔliw ka ca an bolokɔrɔ bi kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. Kunnafoniw caman yɛrɛ fana bɛ an bolokɔrɔ yan, an ka donsoko ta bondakun kan, ka taa se an ka somako ta bondakun kan. Sanyɛlɛmaw caman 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 bolodalen don. Ɔ caman fana kunnafoniw b'an bolokɔrɔ yan bi ka di kanuba ni ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan. Fɔli minnu b'an bolokɔrɔ yan bi, Madukɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ale ye Manakɔrɔkaden, a ka duman kɔnkɔrɔnin kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolokɔrɔ yan. An ka funankɛnin fitinin dɔ fana, kasi kɔnɔ dɔ, ale bɛ fɛ ka kan bɔ, a bɛ fɛ ka kaman pɛpɛ ka wuli dɔɔnin. Tumani Kulubali, sanu numuriden ka bɔ Wasolonkaw fɛ yen, Bado rɔ, Jikɔrɔni Solomani Konate, ale ka kalanden kɔnɔ, a ye min fɔ Bugunikaw ka Seguba Sangare ka bɔ Dusujana Wasolo Bɔlo, Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka kalanden, o duman kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo yan. Ka taa se karamɔgɔ Sɛnsɛn Numucɛ Kɔnɛ, a ye min fɔ, k'a dɔn k'a fɔ Yaya Sidibe makɔnɔ sira la ye dankɔrɔba in ɲɛnɛ. Fɔlisen min ni a kɛlen bɛ ni k'an ka bɔlɔlɔ siraw minɛ bi, o b'an bolokɔrɔ yan bi, ni k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen, ni Ala sɔnna a ma, an bɛna taasibila kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ an ka donso minnu taɲana, an ka soma minnu taɲana, ka taa se an ka donsongɔnifɔw ma. Hali n'an ma se ka caman sɔrɔ ni k'a fɔ u kan bi, an bɛ fitinin fitinin fitininw fɔ u kan, barisabula an tun tɛ maa ninnu bɛɛ dɔn kosɛbɛ, nka u ka kɛwale dɔw kɛra an yɛrɛ kun ɲɛna minnu tɛ waati jan kow ye. An bɛ foli ni tantu ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Madukɔrɔ ko cogo di bi wulada in na ka donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na? Aw ni ko, aw dansɔgɔ, aw ni taa ni sisi. Amadu kɔrɔkɛ ye min su. Juru fagu. Denwolo mɔzɔn bɛɛ tɛ jigiya mɔgɔ dɔ bangena. A Bakari Sangare ni su dɛ. Fila de mɔgɔ ya mɔgɔ ye ɲɔgɔn la. Dansɔgɔ. Ka wale ɲuman foli ninnu di la Bakari. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, n'i ye karamɔgɔ Madukɔrɔ, nin y'ale de mankan ye. Ni ka tila k'i nɛgɛnɛya ko ɲuman kɛ. A ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bi ka di donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ko min dɔgɔkɛ ye min ɲɔgɔn kɔ o fana kɛ n ye. N b'i tɔgɔ bila kuran na fa diɲɛ bɛ lamɛn. A ye tɔgɔma kɔba. Nimoro jigin dɔɔnin. I ka da jɔ ŋɔnifɔ mɔgɔ dɔ la. Bakari Bakari Sangare. Dansɔgɔ. Ne bɔ kuma la dugu rɔ Manakɔrɔ kɔnɔ. N ye boloɲa saba kɛ kuma dɔ ye. N ko mana na na tɔn na. K'a sababu kɛ bugula ka yan ŋɔnifɔ ye ŋɔnifɔ mɔgɔ de ye. Dansɔgɔ. N ko ne ni ye ɲɔgɔn ye. N ko ni ne ye kumase denkɛ ye ɲɔgɔn ye, Bakari Sangare ye ɲɔgɔn ye. N bɛ kumakan nin dakuruɲɛ kelen d'i ma. Ka tila ka filanan d'i ma. I k'o don sama dɔ fa yanni Bamakɔ cɛ. Bakari Sangare. K'a ye ɲuman barika da. Da min tɛ kɔrɔlen n'o kura kɛ kun dɛ. Aw de ka ne kisi jama rɔ malo ma Manakɔrɔ. Bakari Sangare. A lono jumadon na diyalen la. K'a fɔ ne kɔnɔ n'aw ma ŋɔni fɔ madu ne ma wɛ. Mamadu juma mana jigin ko ɲuman kɛ. I jija i kana faama kunbɛn. Cɛmɔgɔ Sangare, i mana n'a kunna bɛn kɛ o. I mana kɛ ngɔnifɔla ye o bi ɲɛdɔn. N ko ne kɔni tɛ se ngɔni na. Nka n bɛ n débrouiller. O donni na Bakari Sangare, ne baro ne nana ti fɔ don caman. He ne nalen kuma ne yɔrɔ lo. Ka n kanu magoɲa mɔgɔ ma kuma se denkɛ. Cɛmɔgɔ Sangare ne kɔnɔ ni sɔnni moto la moto caman. Kɔrɔbari muso la ka i bolo. Ne sɔnni moto la moto caman. A kɔrɔbari sɔmɔden ninnu bolo. Nka ma moto ɲimaga ye Mali la. Wa moto bɛ lɔgɔ tɛ na dɛ. Aw jini mariki min ye denmisɛnnin ye. N ko lɔgɔ kɔrɔ ni na ŋɔnifɔ mari la sa. A A ko nin tɛ baasi ye. Mamadu y'i sigi k'i ɲɛrɛ suma. N b'i sɔn moto la fa diɲɛ b'a y'i bolo la. Bakari la Bakari Sangare. O fɔlen mɔgɔ minnu ɲɛna mɔgɔ lakali man di jugu ye a jugulamɔgɔ dɔ y'i kumakan ko ne ka n sigi ko moto bɛ di ne ma ko ni ne ye moto pinɛ sɔrɔ k'olu b'o fa esansi la. A fɔra n yɛrɛ tulo don yarɔ. Aa Bakari Sangare ni su. Aa n ka dɔgɔma. Bange ni wolo kɔnɔ ma diya i la i den dɔ bɛ kɛ bilakorokuntigi ye jago kamelekuntigi bulonda bɛ kasi denkɛ kɔrɔ Bakari Sangare ni denkɛ ka bange sa ne ma kɛ ko dilannen ye ba ye nimisala wolo rɔ ma se ma nimisa ye ala da cɛ mɔgɔ kelen ma ma se ma nimisa Bakari yoro ma se ma nimisa Amadu yaro ma se kɔni na wolo ma kɛ bɔnsan ye a barika i ba ye wolomuso kunna ni denkɛ ni su an dɔnkɔrɔ denkɛ nin wari fa ye k'a f'i bɛɛ ye k'a f'i bɛɛ kɔrɔ man ɲɛ mantɛni wasolo o ye masira cɛ yɛrɛ kosi kelen pe nka kariya mɔgɔ n b'a fɛ ka dɔgɔya Bakari a Bakari den kɔni tɛ tiɲɛ ye dɛ ale la marifa nin tɛ tiɲɛ ye yiriforoko nin tɛ tiɲɛ ye tofani tɛ tiɲɛ ye mobili ɲuman tɛ tiɲɛ ye lu ɲuman tɛ tiɲɛ ye n bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna su in na. I mana tɔgɔ min da i yɛrɛ la i mana sa k'a sɔrɔ i ye ɲuman min kɛla o de y'i tiɲɛ ye n dɔnkɔrɔ ma tunu a kuma se Sangare ma tunu dɛ kuma se yɛrɛ ma tunu tɔgɔ de ye tiɲɛ ye i ni fadenkɛ bɛ diɲɛ jamu kelen na aw ti diɲɛ tɔgɔ kelen na tɔgɔ de ye tiɲɛ ye o ɲɔgɔn tɛ n'i ka kɛ nafolotigi ye Bakari Sangare ka lu ɲumanba ninnu bɛɛ jɔ ka mɔbili ɲɛnama ninnu bɛɛ san ka furumuso ɲuman ninnu furu sa se mana se i ma don min na Bakari Sangare n'Ala ma fara i kan fana i ye muso ɲuman min ta i jugu dɔ b'o fosi o tɛ kɛ tiɲɛ ye. I bolo ni Ala ma fara i kan fana i denw de bɛ nafolo nin ta ka taa kɛ k'i juguw lafiya o tɛ tiɲɛ ye dɛ. Tɔgɔ min dar'i la o. Kɔkɛncinin Hayidara an ka fɔ kanubaw ye ne Bakari Sangare ko tɛ dɛ I tɛ ne sɔn ka jamu. Cɛmɔgɔ Sangare dɔgɔkɛ Bakari Sangare de ko don nin kɛra Manakɔrɔkaw fɛ yen kɔnɛ cɛmɔgɔ k'a kunbɛn senfɛ. A barika ni ka moto san 2020 moto. Ka awjini mura san Bamakɔ dugu rɔ a kɛsulama fana ka na n'a ye Manakɔrɔ dugutigiso la Isawurusi ka so ni ka yɛlɛ n'a ye sɛzi la Adama sɛzi ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka ne kɔnɔ wele ne nana yɔrɔ min na ko n ka moto kɛsu filɛ nin ye wa a barika Ala ye a barika n ba ye mɔgɔ ɲɛmɔgɔ mɔnsiyafa kɛ a barika kumase san kumase a barika ndɔnkɔrɔ ye a barika Bakari ye a barika cɛmɔgɔ ye. Dansɔgɔ. Ka ne sɔn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n bɛ segin a kan e ka dɔn nin tɛ ne Bakari Sangare ko ye. Minnu ko ko ne ti. Nin ye cɛkɔrɔ cɛmɔgɔ Sangare ka bɔ Sananguruninkaw fɛ yen ale dɔgɔkɛ Kumase denkɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ye ale de ko ye Bakari Sangare. Nin kɛra Manakɔrɔkaw fɛ yen Madukɔrɔ funankɛnin fitinin min don bi nɛgɛ kɛrɛfɛ a b'a tigɛ da yɔrɔ dɔ cɛjuru in fana kan. Yarɔ ni dankɔrɔba in ye ɲɔgɔn dɔn ɲinan ko Badugukaw fɛ yen Badugu Mameri ale ka sanyɛlɛma senfɛ kɔni. A y'a tigɛ da cɛjuru in kan yɔrɔ min na n sigira n y'a filɛ ɔ a nana ka na dugulenkan caman fana fɔ Bakari Sangare namara faama fana ɲɛna o ni nin fana tɛ kelen ye ɔ o don n y'a dɔn ko kamalen nin ko kisi kɔnɔ dɔ don ne m'a fɛ yen n ko ba ni minnu cɛ n'a lamini falen don i k'a dɔn k'a fɔ jurufɔ kɔnɔw caman na nɛgɛ kɛrɛfɛ kunsi kɔnɔw kɔni siɲɛnɛ kɔnɔw kɔni minnu bɛ se ka cɛw la tulonkɛ kɔni minnu bɛ se ka kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw la tulonkɛ kɔni nɛgɛ kɛrɛfɛ minnu bɛ donsow ka sɛgɛn dɔn u ye fana i k'a dɔn k'a fɔ Buguni n'a lamini falen don o donsongɔni fɔ donsongɔni fɔ donsongɔni fɔw la an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn bi wulada in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya n'an ye Madukɔrɔ sɔrɔ ni k'a fɔ ye bi, yarɔ ani Peni Peni Junior dɔ fana bɛ ɲɔgɔn kɔ. O kamalen fana, o b'a tigɛ da yɔrɔ fana dɔn cɛjuru in fana kan, o y'a ka kalanden ye kɔni. An b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo Manakɔrɔkaw fɛ yen nin waati in na kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, n'an y'u sɔrɔ ni k'o fɔ ye bi wulada in na, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni k'a di filalabakaw ka Abulayi Sangare, an b'a sɔrɔ ni k'a fo. Dusu jana Amara ka kalanden don ko ne ko k'a ko k'a dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, nin bɛɛ ye jurufɔ kɔnɔw de yarɔ. Hali vieux kɔnɛ Viki, ale bi bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Manakɔrɔkaw fɛ. Funankɛnin min fana kɛlen don ni ka Kɔnɔwari ɲagami ye bi ni donsokɔni fana ta nasira in fana ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, n'i bɔra ni sira o sira, a b'i kunbɛn. N'i bɔra ni bolojugu ye, i mana bɔ ni bolo ɲuman ye, Viki b'i kunbɛn fana. Ha, kabako. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, Banikɔnɔ cɛ ye seko ni dɔnko dugukɔrɔba ye. Buguni n'a mara ye seko ni dɔnko dugukɔrɔba ye. Wa kɛbaa ɲumanw yɛrɛ fana bɛ yan, wa fɔbaa yɛrɛ fana ɲumanw fana bɛ yan kɔnɔ. Donsokɔni ko tɛ nasira in fana bɛ yan. E m'a ye, numucɛ Dunbiya tun bɛ yan, kabako. Nkɔnifɔ Musa fana tun t'anw fɛ yan. Dugu fana tun bɛ Tangalakaw fɛ yen, ale tun ma ɲi fana. Ŋmakɔkaw ka Serudennin tun bɛ Ŋmakɔ. Haruna Dunbiya fɔlɔ ma dalen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Cɛfalakaw fɛ, Cɛfalakaw ka kisi kɔnɔ kɔni. Kabiri Moribo tile, ale tigɛ bɛ cɛjuru in fana kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, a ka kalanden ka ca jamana in kɔnɔ. Kalaka Saka Balo dalen bɛ Kalakakaw fɛ Kɔlɔnjɛba mara la. Sɛnsɛn numucɛ dalen bɛ Sɛnsɛn. Kalaka Saka Balo ka kalanden dalen bɛ Banankaw fɛ, Naninkaw ka Adama kɔni. Funankɛnin fitinin, Bugunikaw ka Adama Jakite bɛ Bugunikaw fɛ. Dirisa Sidibe Wasolon yɛrɛ fana bɛ Bugunikaw fɛ. Faama Jakite fana bɛ Bugunikaw fɛ yan. Nkɔnifɔ Sinali fana bɛ yan. Karamɔgɔ Burulayi Jakite bɛ yan. Vieux Sidibe, Vieux Jan kɔni, Jibril Sidibe de ko don. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, nin bɛɛ ye jurufɔ kɔnɔw de ye. Foloma denkɛ bibi in fana na, ale fana bɛ k'i débrouiller. Naba kɔni, ale kɛra kasi kɔnɔ ye. Nin bɛɛ ye nkɔnifɔlaw ye Bugunikaw fɛ. N'an donna Garalokaw fɛ yen, Salifu Sangare bɛ yen, turu ale ma ɲi fana. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, nin bɛɛ ye funankɛnin fitininw ye minnu bɛ cɛjuru in kɔri cogo dɔn kosɛbɛ. E ma Vali Jakite Konɛgɛba ko mɛn? Nɛgɛ kɛrɛfɛ, continent ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ. Vali Jakite Konɛgɛba n'a ma cɛjuru wɔrɔ in kɔngɔ yɔrɔ min kɔnɔ, ka nansaraw na tulonkɛ kɔnɔ, ka tila ka farafinw fana la tulonkɛ kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ale ye seko jugu donsokɔni na, ale nana taa sira wɛrɛ fana don a kɔnɔ kɔni, min yɛrɛ fana bɛna fɔ bɔ don dɔ kɔni. Vali Jakite Konɛgɛba, nka nin ye Madukɔrɔ kɔni kɔni ka bɔ Manakɔrɔkaw fɛ yen. Kalanden san 7 ngoloni kelen i tɛ bɔ donsoya dɔ fa i ka ko ɲɛɲini ko ye bɛnna mɔgɔ ma i baara tɛ Sangare Bakari n b'a fɛ k'i lɔlɔ yɔrɔ dɔ dakuruɲa kelen n'a sɔrɔ n ka sukalo sukaro ko bɛ kɛ cogo min a daɲa kelen kɛ ne Bakari Bakari Sangare. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, Mamadu Jakite komando tun bɛ bɔ Bugunikaw fɛ, jinɛtigiw ka jurufɔ kɔnɔ. Ee, kabako. Ale sa kɔnɛ tun ye Bugunika ye, a tun bɛ bɔ Zɛbugu mara la kɔni kuri. N'i bɛ donso dɔ ɲɔgɔn bɔ n bolo Ngurula ka y'a sɔrɔ ma ni ɲɔgɔn bɔ n bolo ka ne sɔn sagasi la dunuya nkabili jamu nɔ yanni lon dɔ ka se o ye tɔgɔ dɔ ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, nin fɔli in kɔrɔ, namara faama, n bɛ wele bila jurufɔ kɔnɔ bɛɛ ma. Ne kana kɛ n fitiriwale ye. N bɛ min dɔn, n tɛ min dɔn. Nka kariya mɔgɔ n tɛ bɛɛ dɛ. Bari sabula jɛmukan ninnu kɛ kun fana ye aw fana ka se ka dɔn u fana fɛ kɔni. Sera k'a kɛ misi Ahan. kelen ye, o fana bɛ diya ne ye. Ni min sera n ma, an bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ kumaso in kɔnɔ yan kɔni. N'a diyara min ye kɔni, ni min sera n ma, an bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ kumaso in kɔnɔ yan. Jurufɔ kɔnɔ fɛn fɛn n'a bɛ Buguni a n'a nɔkanduguw la kɔni. Ni kariya t'i la, ne ka taa numu kɔ. Bari ne ba bɔlen numuso la Fanɛ la, numu ko diya n ye. Foli ni tanto ni waleɲumandɔn, o bɛ di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. Nɛgɛ kanɲɛ 19 sanga 19, studio professeur Bakari Kamiya tɔgɔla so nɔrɔma in ale kɔnɔ yan bi wulada in na, aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama, ne de bɛ yan bi ni ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya. I k'a dɔn k'a fɔ nin tun ye Madukɔrɔ ale ka nɔrɔbila ye bi wulada in na, ka donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Donsokɔni kanubaw, ni ka aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na, an bɛ taa Wasolonkaw fɛ yen. I k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Badugu la, sanu numeri denkɛ min bɛ yen ko Tumani Kulubali, ɔ Jikɔrɔni Solo ka kalanden kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, a ye min fɔ a karamɔgɔkɛ ye, nin y'a ka duman kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye. A ye studio min kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ an kɔrɔ ni ala tɛ dɔgɔkun kun bɔ fɔlɔ, a tilara studio ninnu na, a y'a ci Bakari Sangare namara faama ma. N ka bi fɔ bɔ nin y'a karamɔgɔkɛ de fasa ye kɔni. Jikɔrɔni Solomani Konate, jinɛfin solo kɔni, yɔrɔ ka kalanden solo kɔni, jije kaluji. Ŋɔnitigi Solomani tɛ wa? Masa Solomani ne. Solomani waati yala la. Nafindeni Solomani ne. Solomani waati yala so. Muriden Solomani tɛ wa? Solomani ni wa ne ka ye Solomani wa. Sarayɔrɔ ne ka ye Solomani wa. Solomani waati yala so. An ka ye wa Solomani ka ɲɔgɔn. Ahan, Solomani waati yala la. N ka ye wa Solomani. Ibrahim wolofa n ka ye wa Solomani ka ɲɔgɔn. Mamadi Karafi n ka ye wa Solomani. Solomani waati yala la. An ne ka ye Solomani. An ne ka ye Solomani. Tɛnɛn furujɛ Solomani tɛ wa. An ne ka ye Solomani. Nama kɔrɔkɛ tɛ wa. Solomani waati yala. Laji kɔrɔkɛ fo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nin fana ye kalanden kɔnɔ ye. Kalanden kɔnɔ basigilen don kosɛbɛ kɔni. An ne ka ye Solomani. Tumani Kulubali de don. Moribo kɔrɔkɛ tɛ wa. Solomani ni wala ne ka ye Solomani maji wa. Abulayi wolofa tɛ wa. Asan wolofa don. Lafiya wolofa don. Solomani waati yala. Papu wolofa tɛ wa. Ahan, ko Solomani waati yala. N ka ye wa Solomani. An ne ka ye Solomani. Solomani ni wala ne ka ye Solomani wa. Bebi wolofa tɛ wa. Mami wolofa tɛ. An ne ka ye Solomani wa. Ahan, Solomani waati Fajima ni yala. wala ne ka ye Solomani wa. Ahan, ko Solomani waati yala la. Buwa karamɔgɔ don. Tumani karamɔgɔ tɛ wa. Solomani waati yala. Abu karamɔgɔ tɛ wa. Jurufɔ Nɛgɛ kɛrɛfɛ ne m'a fɔ ye wa. N'i bɛ diɲɛ baara o baara la, n'i ye karamɔgɔkɛ bonya n'i ka gasi sigi, a tɔnɔ dɔ ye i bɛ baara min na ni k'o ɲɛdɔn ka se o la kɔni. An ne ka ye Solomani. Nin furakɛni nin ye furakɛni majigilen, kalanden majigilen don Jikɔrɔni Solomani Konatɛ kɔ. Diɲɛ bɛɛ lajɛlen nka i ka dɔn k'a fɔ remarque silen b'a ma bi kɔni. N ka ye wa Solomani. Bɛɛ ko ko Tumani Tumani. Mohamɛdi A ye sabali ni muɲu dɔ de fara a boloda la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni ka cɛsiri dɔ yɛrɛ fana fara a boloda la kɔni. Ka dusukɔni cɛjuru in ta i n'a fɔ karamɔgɔkɛ b'a la ni k'a fɔ fɔcogo min na kɔni. Ni ka tila ka dusukɔni dɔnkili in yɛrɛ fana ta i n'a fɔ karamɔgɔkɛ fana b'a kɛ cogo min na. Sanu n ka ye wa Solomani. Tɛnɛn tɛ jije kaloje Jikɔrɔni Solomani Konatɛ jɛnɛfɛn solo de ko don. Nɛgɛ kɛrɛfɛ dusukɔni juru wɔɔrɔ in fana bɛnnen don a bolo. Jinɛ dali ale Solomani na dɛ. Jikɔrɔninkaw ka kunsi kɔnɔ kɔni. Tumani n'i ye nin yɔrɔ nin fɔ a ye, a bɛ bɛn kɛ Bakari Sangare na mana fa ma. Ne bɛ se ka fitinin fɔ dankɔrɔba in kan. Jikɔrɔni ka ya kɔnɔ wa ne ka ye Solomani ma dɛ. Jikɔrɔni Solomani Konatɛ a barika Bakari Sangare na mana fa ma. Ne ka ye Solomani ma. Sɛmɛyiri ka Solomani Konatɛ, Jigiyabulon ka Solomani Konatɛ, Cɛbɛnkɛnɛ ka Solomani Konatɛ, Arakimali ka Solomani Konatɛ kɔnɛ, Jɛnɛfin Solo. Mɔgɔ tɛ wa. Ne m'a fɔ ye ko ni ye kalanden ɲuman ye karamɔgɔkɛ fɛn fɛn bolo, karamɔgɔkɛ yɛrɛ fana de ɲɛna, a sabalila ka muɲu. N'a ye kɛrɛfɛ ne ka ko to karamɔgɔkɛ ta la kɔnɛ. Saranyɔrɔ ka kalanden ye Solomani Konatɛ. Jikɔrɔninkaw fɛ yen, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ bi kɔnɛ. Buwa fitinin karamɔgɔkɛ de ko don k'a ni kɔ. N ka ye wa Solomani na dɛ. Majigi Solo ni sabali Solo kɔnɛ. Ibrahim Masa Solo k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Mohamɛdi Karafi. An bɛ jurufɔ kɔnɔ bɛɛ fɔ a tɔgɔ la bi wulada in na. Solomani na dɛ. Dankun kɛnɛ kan yan bi kɔnɛ. Kɛrɛnkɛrɛn yɔrɔ an bɛ Saranyɔrɔ. Le chevalier de l'ordre national. Ibrahim wolofa n ka ye wa Solomani na. Abulayi Tarawele karamɔgɔkɛ, Konima Jara karamɔgɔkɛ, N ka ye wa Solomani. Dirisa Sangare Chanse karamɔgɔkɛ, Kolokani Moribo karamɔgɔkɛ, A ka janto Solomani. Sɛnɛfɔ Amadu karamɔgɔkɛ kɔnɛ. Ee kabako bɛɛ ye karamɔgɔkɛ in ko dɛ, Sunkalo fakɛ. Solomani Konatɛ Jije Kaloji karamɔgɔkɛ kɔnɛ. Saranyɔrɔ an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ chevalier de l'ordre national. Ne ka ye Solomani. Nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ nin duman in kɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an b'an yɛrɛ k'a fɔ kunnafoni di maaw ma. Yarɔ Yɔrɔ Sidibe Saranyɔrɔ a ka kalanden 4 bɛ yen. A jɛna a ye sira di olu ma bɛɛ ni kelenya kɔnɔ ani sinjiya kɔnɔ kɔni k'a jira k'a fɔ k'olu sera dusukɔni na kojugu. Yarɔ n'Ala sɔnna ma sini ko an da bɛna se o barow ma. Nɛgɛ kanɲɛ 13 waati kɔni nin kumaso kelen in kɔnɔ yan. Ni Ala sɔnna a ma n'an sera ni ka Kolokani Moribo sɔrɔ telefɔni na walima n'an sera ka Sɛnɛfɔ Amadu yɛrɛ fana sɔrɔ telefɔni na, olu na ɲɛfɔli k'an ye nin na. A fiyɛ. Yarɔ a ye Kolokani Moribo Moribo Tarawele a y'ale fana labila ka Amadu Berete Sɛnɛfɔ Amadu yarɔ Yɔrɔ Sidibe fana y'o fana labila. Masaya. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ka fara maa 2 wɛrɛ bɔɲɔgɔnko fana kan. Mundugula. Maa 4. N ka ye wa Solomani na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ aa nin ye kalan ja dɔ. N ka ye wa Solomani na. Solomani wato yala so. An ka ye wa Solomani na dɛ. Solomani wato yala. N ka ye wa Solomani na dɛ. Nin fɔ sanse nka ye waya Solomani Kolokani Modibo nka ye waya Solomani Solomani waati yala Ah, ne ka ya Solomani Madu Jara nka ye waya Solomani Ŋɔni fɔ di ala Solomani Solomani waati yala so Nka ye Solomani Ah, lo Solomani waati yala la Kalanden nu karamɔgɔ tɛ wa Ah, bon lo Solomani waati yala la An ka ye waya Solomani Yɔrɔ dɔgɔkɛ ne ka ye Solomani ma Farima dɔgɔkɛ ne ka ye Solomani ma Tumani karamɔgɔ ne ka ye Solomani ma Nka ye Solomani ma Solomani waati Fuseni Lalabi ne ka ye Solomani ma Mɔnbɛli Lalabi ne ka ye Solomani ma Tulubaratigi Zumana ne ka ye Solomani ma Tumani, n'i ye Majigi Solomani Konatɛ, n'i ye ale wele bi wulada in na, k'a dɔn k'a fɔ dankun kɛnɛ kan, an bɛ foli di an ka jurufɔ kɔnɔw fɛn fɛn ni olu bɛ Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ ta k'a di e yɛrɛ Tumani ma, i ka majigi ni i ka sabali, i k'a dɔn k'a fɔ ani ka karamɔgɔ bonya yɛrɛ fana na. I k'a dɔn k'a fɔ an bɛ foli di jurufɔ kalandenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka yira u la k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ maa se i ka baara la, i k'a dɔn k'a fɔ foyi yɛrɛ fana tɛ, i k'a dɔn k'a fɔ dawula ni darɔdiya di, i k'a dɔn k'a fɔ fɔlikɛla ma a ka baara kɔnɔ ni majigi ni sabali tɛ, i k'a dɔn k'a fɔ i ka baara kalan waati, i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔnɔnaw la ani sɛbɛw kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ foli di kanuba ni ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donso den n'a ba, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo, k'a fɔ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni ko, aw dansɔgɔ, aw ni ta, ani sisi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ jɛ ka sira di, i k'a dɔn k'a fɔ halisa o Tumani, an n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ. A ye min fɔ, i k'a dɔn k'a fɔ Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka kalanden, Dusujanakaw ka Seguba Sangare, Dusujanakaw ka tile dankɔrɔba min sigilen don Sirakɔrɔkaw fɛ yen nin waati in na, i k'a dɔn k'a fɔ somaya kɔnɔ bi, ni a ye fɛn sɔrɔ a kɔnɔ ni a b'a diya, i k'a dɔn k'a fɔ n'ale yɛrɛ fana y'a ka dɔnni kalan majigi yɛrɛ fana kɔnɔ ani sabali yɛrɛ fana kɔnɔ, ka sɔn karamɔgɔkɛ yɛrɛ fana ta ma, i k'a dɔn k'a fɔ Jikɔrɔni Solo ka kalanden karamɔgɔ Tumani Badogo Tumani, a ye jurusen kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɔ, i k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in ale la, Seguba Sangare, a n'a ka kan ka sababuya kɛ fɛn min ye, lɔnni min bɛ a la bi, i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra jurufɔ furankɛnin nin fana fɛ, k'a dɔn i k'a dɔn k'a fɔ wasolonka ye fana. Ɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ, jurusen kura kɛrɛnkɛrɛnnen min fana yɛrɛ fana filɛ Tumani fana bolo nin ye, nɛgɛ kɛrɛfɛ, ni jurusen in ko manden, Tumani ye min fɔ, i k'a dɔn k'a fɔ Dusujanakaw ka Seguba Sangare ale ɲɛna, an ka den ne k'aw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ko, aw dɔn ni tɛ, aw ni sisi. Ni fɔ ka ɲɛ la Dusujana ka yamɔgɔ yamɔgɔ ni tɛ bɛɛ man kan mɔgɔ la kelen man ni jugu ye dɛ. Dansɔgɔ, ɔ siga t'o la. Seguba Sangare. Mɔgɔ tɛna t'i jugu fa. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ne y'a fɔ soma denmisɛnninw ɲɛna ten k'u ka wuli ka dɔnni ɲini. Dɔnni tɛ bɛɛ la, bɛɛ ni dɔnni yɛrɛ fana man kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, hali yɛrɛ fana n'i ma ɲɛ dɔnni in fana ɲinini kɔ, i k'i jija barika ɲuman fana ka sɔrɔ i la han. Fa dɔw ni ba dɔw ni tɛnɛmuso dɔw kɔni, ne m'a fɔ yan ko faso ni baso ta ba tɛ dɔnnibaa bɛɛ ye wa? Kabako, nka Ala y'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya funankɛnin min ma, Dusujanakaw ka Seguba Sangare kɔnɔ. Ɔ dibi mɔngɔlɔba, Ala tɔgɔ ɲuman tigi kɔni, ah yiraba tigi de ko dɛ. Radio ye Arc-en-Ciel, Bakari Sangare namara fama, ne bɛ k'aw baro. Mɔngɔlɔba suruku, ah ayi ah Segu k'i mana kɛ kuma duman min k'i jeli ma duman k'i ko bɔ diɲɛ kuma tɛ mɔgɔ fa. Ne jeli ma duman tɛ. Jurufɔ tuma ni ne nalen ne la ila cɛ fana bɛ ma la kelen bɛ. Segu k'i mana kɛ kɔba ni ne kɛ jɛgɛba di k'i lamini ko fa bɛ ba tɛ jɛgɛba la dɛ. Ayi. Jurufɔ tuma ni ne nalen ne la ila cɛ dalɔ bɛ ma la kelen. Kɔkɛncinin Ayidara, n bɛna min f'i ye bi wulada in na jɛmukan in kɔnɔ. K'i mana kɛ kuruba ni ne kɛ kabakuru. Tumani ka juru bɛ, i k'a dɔn k'a fɔ belebele min kana nin ye, aa miliyɔn nin b'a dɔn, 100,000 100 nin b'a dɔn kɔni. K'a sababu kɛ muso dɔ bɛ kɔnɔya dankɛ. Ba N segu. kɔni fana ka juru t'a la bilen, ayi. Ale dɔ tɛ ka bilakoro kuntigi de fa sango kamalen kuntigi. A barika ye yɔrɔ Sidibe, i k'a dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ, Bɔlɔkɔrɔkaw ka sayɛlɛma senfɛ, dalasi 100,000. Dɔman ka sayɛlɛma senfɛ, a barika ye 50,000, yɔrɔ Sidibe fana ye. Kabako, bayabadenw ka kɔɲɔ senfɛ, Bugunikaw fɛ yan, Dusujanakaw ka Seguba barika, Seguba Tarawele ye 50,000. Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen, a barika Seguba Tarawele fana ye 70,000. Aa, n b'a dɔn ko bɛ bɔ nin kɔrɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, n b'a dɔn ko bɛ bɔ nin kɔrɔ. A b'i ko kɛ tuma ni ye nin ko in na, nin fɔlisen in kɔni na kɔni, nɛgɛ kɛrɛfɛ, min bɛ lakali bɔ kɔnɔ, bari sabula ale ye karamɔgɔkɛ delilen b'o de la. E m'a ye, karamɔgɔkɛ bɛ to sɔn k'a fɔ a ka baro kɔnɔ k'ale b'a fɔ a ka kalanden bɛɛ lajɛlen ye k'u kana layidu ta dama ye kɔni, ko ni daba ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na, ko min se b'i ye, k'i k'o k'a ye kɔni. Aa, kabako Seguba, lɔnni ye mago dɔ ɲɛ i ye wa? E bɛ se ka mago dɔ dilan. Kɔkɛ Hayidara, nin kɔrɔ, ko dɔ bɛ bɔ nin kɔrɔ, siga t'a la fiyewu. N bɛ dankɔrɔba in barika da dusuɲinakaw ka tile kɔni. Seguba Sangare, cɛ bɛɛ tɛ komi bɛɛ. N ka kɛrɛfɛ, ne m'a fɔ ko lɔnni kuma fɔbaa ye ka ca, n'o tɛ lɔnni b'a ti bɛɛ. Turabu so 16 gindo tigi kɔni, tɛnɛ bɛ somakɛ min na kɔni, Seguba Sangare. Jalo wele farabana Asan Jalo den tile. Kɔkɛ Hayidara, bi su in na, an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a di an lamɛnbaajɛkulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Yɔrɔ, an y'o de fɔ n ko kunnafoniw bɛ an bolokɔrɔ yan kosɛbɛ, ka dɔn k'a fɔ kunnafoni minnu n'olu kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin an ka sanyɛlɛmaw ma nin waati in kɔnɔ, ka dɔn k'a fɔ Manden ani Wasolon yan. Yɔrɔ, an bɛ taa Bamakɔkaw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Gwana, ka dɔn k'a fɔ an ka funankɛnin fitinin dɔ bɛ yen, Musa Sare, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Soma Kamalenba. Yɔrɔ k'a fɔ ka daminɛ utikalo tile 5 ka taa bila tile 6 la, Gwanakaw fɛ yen, dankɔrɔba in ka sanyɛlɛmaw bolodalen don. Yɔrɔ k'a fɔ kalo tile 5, samedi ni samedi n'o bɛ bɛn utikalo tile 5 ma ka dugu jɛ tile 6 la, Seguba Tarawele, ka dɔn k'a fɔ mabakaw ka kɔnɔ, ka dɔn k'a fɔ ale de bɛna taa i tigɛ bila o cɛjuru la yen ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Musa Sare, ale ka sanyɛlɛma hukumu kɔnɔ Gwanakaw fɛ yen, ni ka nin su belebeleba in denfaya talen to k'a di karankaw ka tobiri bɛɛ faga tobiri, i ka dɔn k'a fɔ ale ma, an bɛ foli di a ma k'an ko k'a dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ni o tɛmɛna ka bɔ yen, yarɔ, bi su in na, Bamakɔkaw fɛ yen, Wɛnsɛnbugu gendarmerie kɔfɛla la Bamakɔ yen, i ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Bu Kɔnɛ, i ka dɔn k'a fɔ ale ka kulɔbuladen minnu bɛ yen, jɛrɛjɛkuluba min labɛnnen don ale tɔgɔ la Mali, i ka dɔn k'a fɔ ani nansara jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, i ka dɔn k'a fɔ an ka jamanaden minnu bɛ kɔkannaw na, olu de y'a kanu ni ka, i ka dɔn k'a fɔ tɔn belebeleba sigi, i ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in ye, n'o ye Wɛnsɛnbugu Bu ale ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, i ka dɔn k'a fɔ o fɔli belebeleba in ye su in na ye, Bu Kɔnɛ, i ka dɔn k'a fɔ a tɛgɛw bɛ cɛjuruw yɛrɛ fana la ye, ni ka o denfaya to caporal Bubakari Sidiki ale bolo. O denba, o ye Mama Jabate ye. I ka dɔn k'a fɔ maa welelen kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna ye a kɛnɛ kan, Abulayi Tarawele ka taa se Bɛnba Kamara ma, Kalajan Tijani, dankɔrɔba min bi ni i ka dɔn k'a fɔ a n'a ka dɔnko bɛ ɲɔgɔn na, Kalajandala don, i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen, i ka dɔn k'a fɔ ale ye maa welelen kɛrɛnkɛrɛnnen, ka taa se karamɔgɔ Mamadu Sidibe ma, ni bɛɛ b'ale wele ko Ba Wasaden, i ka dɔn k'a fɔ ale ye maa welelen kɛrɛnkɛrɛnnen, i ka dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan Bamakɔkaw fɛ yen, Wɛnsɛnbugu gendarmerie kɔfɛla la bi su in na. Ni o bɔra yen, k'a dɔn k'a fɔ nin kalo in tile 26, k'a dɔn k'a fɔ Welesebugukaw fɛ yen, k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnyana Manabugu Dankasan sira la yen, Manabugu an ka dankɔrɔba dɔ bɛ yen, Baba Dunbiya, k'a dɔn k'a fɔ ale ka sanyɛlɛmaw bɛ to sɔn ka kɛ san o san. Nin kalo in tile 26 san 2023, k'a dɔn k'a fɔ ale ka sanyɛlɛma belebeleba bolodalen don, k'a dɔn k'a fɔ Manabugukaw fɛ yen. I k'a dɔn k'a fɔ o nkɔnifɔla, o ye Filadugu Samani denkɛ Jigi Jakite. I k'a dɔn k'a fɔ Jigi Jakite, ni maa tɛ ale ko fɔ maa ye bilen, i k'a dɔn k'a fɔ donsokɔni ko ta nasira in fana fɛ, ale sɔnna ka kɛ a fa ye, ale sɔnna ka fa tɔgɔma siraw yɛrɛ fana bɔ. I k'a dɔn k'a fɔ donsokɔni ko in ta nasira fɛ, Jigi Jakite ale bɛna t'i tigɛ bila cɛjuruw la. I k'a dɔn k'a fɔ association Jigiyabulon maaw, i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛna nin fɔli belebeleba in yɛrɛ fana labɛn. Wele bilalen don Buguni n'a lamini donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, Welesebugu Jitumu n'a lamini donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen, Bana n'a lamini donsow, Jalakadugu n'a lamini donsow, Bayakaw, wele bilalen don an bɛɛ lajɛlen ma. I k'a dɔn k'a fɔ k'an ka jɛ ni ka taa, i k'a dɔn k'a fɔ ni sanyɛlɛma belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ Manabugukaw fɛ yen. Yɔrɔ wele bilalen don Bakari Sangare, Namara Faama yɛrɛ fana ma. Ni Ala sɔnna ma, an bɛ ye a kɛnɛ kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ni o tɛmɛna ka bɔ yen, i k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba min ye ni a tun bɛ munumunu saliw la, i k'a dɔn k'a fɔ an fɛ faso Maliba ale kɔnɔ yan, kɛrɛnkɛrɛnyana ni o ye Ivoiriyɛnw ka jinɛtigi belebeleba min bɛ yen, i k'a dɔn k'a fɔ Zankɛ Kulubali denmuso, Zankɛ Banba denmuso ani Sanata Kulubali denmuso, Ivoiriyɛnw ka jinɛtigi Mama Tanba international, Baharu Tintinkan tubabu, i k'a dɔn k'a fɔ jinɛtigiw ka jinɛ, ale ka sanyɛlɛma bolodalen don ka daminɛ, i k'a dɔn k'a fɔ uti kalo tile 14, kalo kura bɔta min to, kalo kura min bɛna jɔ, o tile 14 ka taa bila tile 21, i k'a dɔn k'a fɔ Kɔnɔwarikaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnyana u ka dugu la Ire. I k'a dɔn k'a fɔ Mama Tanba a ko k'a kɛlen bɛ ka wele bila Buguni a n'a nɔgɔndugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, kanuba bɛ diɲɛ fan o fan fɛ, i k'a dɔn k'a fɔ ko ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a ka sanyɛlɛma belebeleba in bɛna daminɛ uti kalo tile 14 ka taa bila uti kalo tile 21 na, i k'a dɔn k'a fɔ hakɛto ɲini Kɔnɔwarikaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnyana Ire, ni o ye a fadugu ye. I k'a dɔn k'a fɔ o hukumu kɔnɔ, uti kalo tile 16 su fɛ ka dugu jɛ tile 17 la, i k'a dɔn k'a fɔ Bayaden Madu Sangare Peni Peni, ale bɛn'i tigɛ bila cɛjuruw la yen ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na Kɔnɔwarikaw fɛ yen. I k'a dɔn k'a fɔ nin ko labɛnba jɛkulu ye association Jigiyabulon maaw olu ye. I k'a dɔn k'a fɔ ba min den Tanba Baharu Tintinkan tubabu, a kɛlen bɛ ka wele bila, i k'a dɔn k'a fɔ faso Maliba den na den kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka wele bila, i k'a dɔn k'a fɔ jinɛtigi den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, doma den n'a ba, donsow den n'a ba, fo ka taa se an ka dɔnni dungew kelen kelen fɛn fɛn ni olu bɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnyana Mama Tanba yɛrɛ fana kanubaw, a kɛlen bɛ ka wele bila, i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma k'an ka jɛ ni ka taa ni sanyɛlɛma belebeleba in kɛ Irekaw fɛ yen. I k'a dɔn k'a fɔ Mama Tanba, i k'a dɔn k'a fɔ welekan bɔra ale yɔrɔ. An bɛ foli ni tantu ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, i k'a dɔn k'a fɔ ni kunnafoni damadɔ de tun bɛ an bolokɔrɔ. I k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni tɔw bɛ yen, i k'a dɔn k'a fɔ jɛmukan laban na, an bɛna, i k'a dɔn k'a fɔ an da don olu la ni ka olu fɛsɛfɛsɛ ni ka kɛ tasibilaw ye, i k'a dɔn k'a fɔ ni k'a ɲɛsin, i k'a dɔn k'a fɔ an ka dankɔrɔba minnu ni olu tanyana. I k'a dɔn k'a fɔ Jikɔrɔni Solo ka kalanden Tumani, halisa an n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ. I k'a dɔn k'a fɔ a ye min fɔ halisa dusujanakaw ka Seguba Sangare, ale ye, an ka jɛ ni ka o tɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ko aw dansɔgɔ. Saya de ye fɛnjuguba, saya de saya de ye fɛnjuguba. Jugu de ye fɛnjuguba ye, saya de ye kɛngrɛlɛ, saya de ye fɛnjuguba. Fɛnjuguba. Jugu de ye fɛnjuguba. Kɛngrɛlɛ min ba, saya de ye fɛnjuguba. Kɛngrɛlɛ fin, a saya de ye fɛnjuguba. Sɛgɛ de ye fɛnjuguba. Karamɔgɔw, aw ni ko aw dansɔgɔ, aw ni ta ani gbɛni. Jɛmukan ye dankun kɛnɛ ye ka bɔ Buguni arajo Arc-en-Ciel ale yɔrɔ. Bi su in na, Bakari Sangare Namara Faama, ne de bɛ yan bi ni ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an y'o de fɔ, donsokɔni fɔ sira min kɛlen bɛ bi ka bɔlɔlɔ siraw minɛ kosɛbɛ, ko dakan don, ko mɔgɔ nɔ tɛ. I k'a dɔn k'a fɔ an ka funankɛnin dɔ ka bɔ anw fɛ, i k'a dɔn k'a fɔ ba Buguni, Buguni région kɔnɔ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɔlɔnjɛba, Kɔlɔnjɛba dugu min bɛ yen ko Sɛnsɛn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, N bɛ segin a kan, i ka dɔn k'a fɔ nin jurusen in, nin fɔlisen in kɛlen bɛ ka bɔlɔlɔ sira minɛ bi. Ɔ, anw bɛ se ka nisɔndiya a la, ka ɲagari a la kosɛbɛ, ka sababu kɛ an ka den dɔ Buguni région kɔnɔ yan, min ma dusukɔni suɲɛ, n'an ko ale ma ko Numucɛ Kɔnɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ wa ko in na nisɔndiya yɔrɔ yɛrɛ fana ye yɔrɔ jumɛn fana ye? Anw ka Buguni ka den dɔ fana yan, i ka dɔn k'a fɔ a kɛn bɛ ni ka nin dɔnkili kɛrɛnkɛrɛnnen k'a da ale la, ni o ye Yaya Sidibe ye, makɔnɔ sira la ye, Bamafagaya Kɔkile Sedu ka kalanden. Ɔ, Sɛnsɛn Numucɛ, waati min na a ye nin duman in bɔ, i ka dɔn k'a fɔ Sansokaw fɛ yen, Sanso arajoso dɔ la, an ka dusukɔni animateur dɔ bolo ko Basiru, a ye bɔlɔlɔ minɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Yarɔ bi, an ye wele bila Numucɛ ma, n'a ye waati waati sɔrɔ, a k'a lajɛ a kana an kana sigi. I ka dɔn k'a fɔ a ye nin fɔli duman in, a ye nin, i ka dɔn k'a fɔ nin hakilina sɔrɔ cogo min na k'a da, i ka dɔn k'a fɔ anw ka dankɔrɔba in na, ka sababuya kɛ a ka donsoya ye, ka sababuya kɛ a ka donsoya kɔnɔ, a ye fonisereya yɛrɛ fana fara a bolo la, ni o ye Yaya Sidibe ye, makɔnɔkaw ka makɔnɔ sira la ye kɔni, Bamafaga ye, Kɔkile Sedu ka kalanden. Ni a dɔnbagalajɛw ko a ma ko donso arabu. N b'a fɔ a barika dankɔrɔba in fana ye nafolow caman na namara fama ye, a n'a ka donsosogow caman. A ye min fɔ Yaya Sidibe ale ɲɛna, n'a kɛlen bɛ ka bɔlɔlɔ sira minɛ bi, ni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fililen don, maaw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka. Hali maa caman bɛ dusukɔni ko kɔnɔ. N ye welekanw sɔrɔ ka bɔ fan camanw fɛ, o bɛ ka ɲininkali kɛ: namara fama, fɔlikɛ kan min filɛ nin ye, aw ka yen fanfɛ kan bɛ nin fɔlikɛla in da, e bɛ nin nkɔnifɔla in dɔn wa? N b'a fɔ ɔhɔn, n b'a dɔn. A ka nimero caman, ni Ala sɔnna ma, n y'a ɲini a fɛ a ka na, a n'an ka diɲɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni ne ka d'an ye, an ka den ka sɔrɔ ka fɛn dɔ yɛrɛ fana kɛ, fɛn min bɛ diɲɛ bɛɛ fana kɔnɔna fili, diɲɛ bɛɛ fana b'a fɔ fɛn min ma ko ɔhɔn, k'a ɲɛna, ni a fana bɛ se ka yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na. Yarɔ, Sɛnsɛn Numucɛ Kɔnɛ, an delila ka baro kɛ in kumaso kelen in kɔnɔ yan. Dankɔrɔba in, n k'a lasɔrɔ Ala ni ɲɛrako ya ni Bɔlɔkɔrɔ Sedu sababu. Nka n'an nana nin kɛ, i ka dɔn k'a fɔ anw ka Buguni ka den dɔ fana ye, ni o ye Yaya Sidibe ye. An ka jɛ ni ka duman in lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ko, aw dansɔgɔ. Mɔgɔ nɔ tɛ dɛ, mɔgɔ nɔ tɛ ne ko, mɔgɔ nɔ tɛ kaba, mɔgɔ nɔ tɛ, mɔgɔ nɔ tɛ ne ko, mɔgɔ nɔ tɛ la, mɔgɔ nɔ tɛ. Siga tɛ kuma in na, dakan don, nadon kan don, maa si nɔ tɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ne m'a fɔ ye n ko donsoya in gɛlɛma, donsoya in yɛrɛ fana kɛ man di wa? Caman yɛrɛ fana bɛ donsoya in kuma fɔ, olu tɛ se ka kɛ donso dumanw ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, caman yɛrɛ fana b'a fɔ k'olu ye donsow ye, u ma donsoya in kalan ni k'a ɲɛdɔn. Dankɔrɔba min ye donsoya kalan ni k'a ɲɛdɔn, Bugunikaw ka Yaya Sidibe, arabu bilen kɔnɔ, Bamafaga Yaya Sidibe de ko don. Ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ, jigiya bulon Yaya Sidibe kɔnɔ. Dakan don, nadon kan don, mɔgɔ nɔ tɛ la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ne m'a fɛ n ko mɔgɔ fa tɛ se k'i bila donsoya la, i ba tɛ se k'i bila donsoya la, i yɛrɛ fana jɛɲɔgɔn yɛrɛ fana tɛ se ni k'i bila donsoya la, i kanubaa tɛ se ni k'i bila donsoya la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, hali maa yɛrɛ furumuso tɛ se ni ka i bila donsoya la. Donsoya ye kanu fɛn de ani dakan ko kɔni. N'a tɛ nadon kan na dɔrɔn, n'i donna a la dɔrɔn, i bɛ taa mugu ci ntonkun caman na ye kɔni. Yaya Sidibe, a b'i cogo di? Nadon kan don, ne ko mɔgɔ nɔ tɛ, mɔgɔ nɔ tɛ ala. Ne kɛrɛfɛ, ne y'a sɔrɔ Yaya Sidibe ka donsoya ni maa nɔ don, n'a bɛ maa bolo bi, b'a sɔrɔ a banna. Funankɛnin min bɛ donsoya kɛ bi, ko donsoya kɔrɔma kɔnɛ, barisabula k'ale y'a sɔrɔ ko karamɔgɔ Kɔkile Sedu tun b'a kɛ kɛcogo min na, k'ale Yaya Sidibe bɛ fɛ ni ka kɛ ka tɛmɛ a karamɔgɔkɛ la kɔni. Don, ne ko mɔgɔ nɔ tɛ la. Dakan don, kan don, ne ko mɔgɔ nɔ tɛ la. Ne kɛrɛfɛ bi wele de na, an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di Yaya Sidibe, a cɛkoma ɲɔgɔnw n'a ko kɛ ɲɔgɔn, association jigiya bulon cɛdenw kɔnɔ, Sɛki Umaru Cɛmila, an b'a fɔ ne ka lamini Sidibe sɔrɔ kɔni, le sage, k'a fɔ ko ne ko k'a ni ko k'a dan. Ne kɛrɛfɛ ese ale yɛrɛ fana ma kɛ Yaya Sidibe ka kalanden. Yaya Sidibe banekɛ n'a sinji kɛ. Nadon kan don, ne ko mɔgɔ nɔ tɛ la. kan don ne ko mɔgɔ nɔ tɛ la. Siribe ye ni wala na don kan don ne ko mɔgɔ ɲɔgɔn tɛ dɛ. Ne kɛrɛfɛ mɛ e y'a Siribe furumuso an b'u sɔrɔ ni k'u fɛ sogoko la jabaw kɔni. Donsoya ne ne ko mɔgɔ ɲɔgɔn tɛ dɛ. Ne kɛrɛfɛ donsomusow b'i fɛ ko n'i ko k'u dansɔgɔ ne kɛrɛfɛ siga t'a la dɛ y'a Siribe musow ye donsomusow de. Kan don ne ko mɔgɔ nɔ tɛ la. Dakan don nba cɛkura na kan ya ye n ko jɔn ɲɔgɔn tɛ dɛ. Mɔgɔ nɔ tɛ dɛ cɛ. Ni kala fana kɛ bamanan na i dakan don ne ko mɔgɔ ɲɔgɔn tɛ dɛ. Banikɔkaw ka tile Dakan don ne kɛrɛfɛ Banikɔkaw ka doni na kan ya ye n ko mɔgɔ ɲɔgɔn tɛ dɛ. Bɛlɛkɔ baba bi kɔrɔ Banikɔ Bakari Sangare namara faama ne ye cɛbakɔrɔ min ye ni ka kuma kɛra fa kunnafoni mɛn o ye y'a Siribe de ye. Ya ye n ko mɔgɔ ɲɔgɔn tɛ dɛ. Ne kɛrɛfɛ m'a fɔ n ko Banikɔ ka tɔw tɛ cɛ ye dɛ nka y'a Siribe ye cɛbakɔrɔ bilennen Ne Siribe ye ni wala a kun bɛ n kɔnɔ ko ko jɔn mugujugu cibaga kɔni sogojugu kɛlɛbaga kɔni. Siribe ye ni wala. Na don kan don ne ko mɔgɔ nɔ tɛ kaba. Tɛ dɛ. Mɔgɔ nɔ tɛ dɛ. Dakan don ne na sɔrɔ na kan ya ye n ko mɔgɔ Mɔgɔ nɔ tɛ la. Dakan don nba cɛkura na kan ya ye n ko jɔn Nɔ tɛ kaba. Mɔgɔ nɔ tɛ dɛ cɛ. Ni kala fana kɛ bamanan na i dakan don Ne ko mɔgɔ nɔ tɛ la. Na don kan don ne ko mɔgɔ nɔ tɛ la. Dakan don Siribe ya na kan ya ye Ne n ko ko mɔgɔ nɔ tɛ la. Ne kɛrɛfɛ ni Ala subata n'a ye diɲɛ fɛn o fɛn d'i ma ni k'a dɔn i da kan ni na don kan na ne kɛrɛfɛ Ala t'o minɛ i la dɛ bunadamadenw yɛrɛ fana tɛ se ni k'o minɛ i la nka ni bunadamadenw ye min dilan ni k'a d'i ma ne kɛrɛfɛ n'o ɲɛna kojugu adamadenw b'a minɛ i la kɔni ne kɛrɛfɛ fadenya kuma tɛ fɛn kɛ fɛn min na bilen maa ka juguya tɛ ko cɛ maa min ka ko la bilen ne kɛrɛfɛ y'a Siribe min ye donsoya dɔn ni k'a kɔrɔ dɔn ne ko mɔgɔ nɔ tɛ kabako min ye sogo faga cogo dɔn ni ka sogo ɲamalankari dɔn n'a karamɔgɔkɛ y'a kalan sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ la kɔni y'a Siribe de ko dɔn ne kɛrɛfɛ hali sini ale bɛ karamɔgɔ duwa kama ma i bɛ karamɔgɔ duwa kama fɔ donso denmisɛnnin caman ye u t'a dɔn nka y'a Siribe b'a dɔn ne kɛrɛfɛ kasaba kan ka di min ma y'a Siribe b'a dɔn sogoko kan ka di min ma y'a Siribe b'a dɔn mɔgɔ nɔ tɛ kabako mɔgɔ nɔ tɛ la mɔgɔ nɔ tɛ. Sɛnsɛn numu cɛ kɔnɛ n'a y'a sɔrɔ maa ye donsoya in di y'a Siribe ma makɔnɔ sira la ye kɔni dɔnni in ma sisan b'a sɔrɔ o tigiw y'a minɛ a la kɔnɛ Ala de y'a don ale ye min jinɛ da don kan minɛ cogo t'a la ayi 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 fo n'a yɛrɛ y'i ban a la don min na nka o t'a bɔ donsoya la namara t'ale ka donsoya la nɛgɛ kɛrɛfɛ wa politiki t'a ka donsoya la. Wa nɛgɛ kɛrɛfɛ yiri dɔgɔtɔrɔ don siga t'a la dɛ turabu so 16 gindo in fana b'a la dankɔrɔba in dalen bɛ makɔnɔ sira la yen a ka buguda la yen nɛgɛ kɛrɛfɛ a tɛ taa a tɛ maa ci ne m'a fɔ ye san 1 san 2 san 3 nɛgɛ kɛrɛfɛ a tɔ kɛra dadon kan ye walahala. Mɔgɔ nɔ tɛ la. Nkɔnifɔlaw jatigi ne kɛrɛfɛ nkɔnifɔla tɛ faso Maliba in kɔnɔ nkɔnifɔla kɔrɔba fara nkɔnifɔla denmisɛn kan ko min ka juru bɛ y'a Siribe la ayi o tɛ yen Ala ka hinɛ Ɛnza Kɔnɛ la o baden teri ye Banikɔkaw ka kɔnɔba Seguba Tarawele dɔgɔkɛ de ko don y'a Siribe kɔnɔ Umaru Sangare terikɛ Abulayi ni terikɛ Segu Bulon terikɛ Jikɔrɔni Solo terikɛ Konima Jara terikɛ nɔ tɛ. Mɔgɔ tɛ la mɔgɔ tɛ la. Ne kɛrɛfɛ nin tun ye Sɛnsɛnkaw ka numucɛ Kɔnɛ a tun bɛ cɛ 30 gindo tigi de nɔfɛ Banikɔkaw ka tile dankɔrɔba in an b'a sɔrɔ ne k'a fɔ bi wulada in na a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka taa s'a ka kalandenw ma ko ne ko k'a ni ko ka dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ni Ala sɔnna ma, ni sɛnsɛn numucɛ kɔnɔ ye kumaso in nasɔrɔ yan, an bɛ fɛn fɔ dankɔrɔba in kan min tɛ nin si ye. Barisabula a sera ten, an ka bolokɔniden tan jɔ an yɛrɛ la quoi. Ko dɔw kɛbaga yɛrɛ fana bɛ anw fɛ yan, walahala, donsoya kɔnɔ, dɔnni kɔnɔ, bilahala. N'i ye donso dumanw ta anw ka jamana in kɔnɔ bi, n'i y'a kɔntɛ 1, 2, 3, 4, 5, 10, a bɛ bɔ anw fɛ ba Buguni yan. Walahi, n tɛ n kan majigin n'a kuma ye, ka sababuya kɛ donsoya politiki tɛ yan, bilahi. Donso dumanw yɛrɛ b'a fɔ ten k'olu bɛ misaliya ta Buguni n'a lamini donsow de kan. E ma ye, an bɛ taa festival min na san o san, a kɛnɛ kan, Buguni donsow bɛ taa kɛwale min kɛ yen, nɛgɛ kɛrɛfɛ, a ka bon hakili ma wa u bɛ bɔ ni dusukolo min ɲɛ, u tɛ taa foyi nɔfɛ dɛ, donsoya kɔrɔma. An b'u sɔrɔ ni k'u fo la bi. An bɛ miiri Moribo Jan, Moribo Simaga, an b'a sɔrɔ k'a fo bi. Dankɔrɔba in k'a ni ko k'a dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan, ka foli ta k'a di Saka Jakite Sato ale ma. An bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, manifin, n'i ma ban nali ma, i tɛ ban taali ma dɛ. Bi baro a kuncɛcogo man ɲi, a bi baro kuncɛcogo man ɲi cogo si. Kabako je ala aa. Kabako aa, kabako. Kelen min ala, ala saya man ɲi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ni nin yɔrɔnin taara bi su in na, kinikini ni makaritɔ ko ni majigi kɔnɔ, miniti 9 bɔɲɔgɔnko. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, baro in n'a sera kala ban kɔni, barisabula Bakari Sangare namara faama, ne kɔnɔna bana, ne kɔnɔna filila. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, cɛw bɛ ka dɔgɔya ka taa fɛ dɔɔni dɔɔni, magoɲamaw kɔni, ko dilan mansaw bɛ ka dɔgɔya don o don ka taa fɛ, saya bɛ k'u ta kelen kelen. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, don kelen pe, anw ka dankɔrɔba ye Bakari Sangare namara faama, n tora n ka diɲɛ yala dɔ fana la. A don tun bɛ fɔ Kayikaw fɛ, u ye n wele ko Bugu Jakite ye soto. Birilakaw ka torojuguba in kɔni, Birilakaw ka toro kɔni, i k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba min n'a ye donsoya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ a la, ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka donsow dilan, Bakari Sangare namara faama welera ko o ye soto. N toro maɲumako kisi n'o kini kini na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, n welera don dɔ ko donso Bagayoko fana ye soto. Ɛ, n k'anw ye mun kɛ Ala la? Waati min na, nɛgɛ kɛrɛfɛ, o kasi tigɛ a b'an bolo, an t'a dɔn i k'a dɔn k'a fɔ an bɛna hommage rendre cogo min na tuguni. Don dɔ, n dalen tora sunɔgɔ la, n ye téléphone kan sɔrɔ ka bɔ n karamɔgɔkɛ yɔrɔ, n'o ye Umaru D Sise, ko Bugunikaw ka kɔkilen Sedu bɛɛ faga Sedu jan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ko dankɔrɔbaw yɛrɛ fana ye soto. Ne ko n ko kutubu, kabako. E, n k'an bɛ nin kɛ cogo di? Nɛgɛ kɛrɛfɛ, o kɔnɔnafili ban kan, ala yɛrɛ ma tila o sangafo yɛrɛ fana la fana. Ah, Bakari Sangare jigi a n'a fa, n bɛ se k'a fɔ a n'a karamɔgɔkɛ kɔnɔ, sɛnɛfɔw ka doni min tun bɛ anw fɛ Bugunikaw fɛ, min tun kɛra fantan falaw fɛ. Ah, nɛgɛ kɛrɛfɛ, hinɛ mansaw k'o fana ye soto kɔni n'a fɔ Sangare. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an tora o kɔnɔnafili la. Bakari Sangare namara faama, ne tora jigi kura ɲini na, n tora munumunu salow la kɔni. Ee, kabako. A nana fɔ an ye ko jurufɔ kɔnɔ min tun b'anw fana fɛ yen, n'o ye Ɛnza kɔnɔ ye, o dankɔrɔba in fana suma yɛlɛmana. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, waati se don, kabako. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, yanni n bɛɛ lajɛlen ka se, Banikɔkaw ka toro dɔ tun bɛ yen, Banikɔkaw ka dankɔrɔba dɔ tun bɛ yen, min tun ye Mali Fédération nationale des chasseurs bɛɛ lajɛlen, olu ɲɛmaaba, karamɔgɔ Salifu Togola, Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen, kalanden caman karamɔgɔkɛ kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an wulila k'a fɔ an ye fana ko dankɔrɔba in yɛrɛ fana ye so to. O fana bɛnna don min ma, o bɛnna an ka jamana in fana yɛrɛmahɔrɔnya tan don ma, n'o ye 22 septembre ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ne ko kutubu kabako. Yɔrɔsiri bɛ donso saya ma in kɛ, an bɛ jɛ ni ka nin bɛɛ lajɛlen da Ala kun, an bɛ jɛ ni ka nin bɛɛ lajɛlen fana to Ala yɛrɛ fana ma. Waati sew don. O Salifu Togola, nɛgɛ kɛrɛfɛ, ale de mago de tun bɛ k'a fɔ Mali in den bɛɛ lajɛlen na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, a y'a ka ɲɛnamaya don ne k'a ban, a ma foyi ɲini jamana in kɔnɔ bɛn ni kelenya kɔ. Ale taara heji ka na, heji yɛrɛ fana kɔfɛ, a ma sɔn ka ban anw ka donsoya in na, a ma sɔn ka ban anw ka manden kɔrɔma in na. Salifu Togola kɔni, a y'a ne di donsoko in na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ka donsow kala ɲɔgɔn na k'u kɛ donda kelen ni bɔda kelen. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, donsoya kɔrɔma min yɛrɛ fana bɛ yen ni k'o ɲɛfɔ donso denmisɛnw ɲɛna kɔni, ka sɔrɔ ka bɛn ni saya ye kɔni. O Salifu Togola ko an b'u sɔrɔ ni k'u fo ye Bamakɔ ye bi, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. An bɛ Papi sɔrɔ k'a fo, ka Live sɔrɔ k'a fo nin kɛnɛ in kan kɔni. Salifu Togola tɔgɔma, k'u dansɔgɔ, k'u ni ko. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, Salifu Togola ka kalanden nalen bɛ États-Unis kaw fɛ, Mohamed Jabate kɔni, ale ko ko Salifu Togola sakɔrɔ, k'ale bɛ se ka ko dɔ dilan karamɔgɔkɛ nɔ na kɔni. Festival donsokɔni tɛmɛnen, a barika ale ye sigi kama 14 su kelen pe ko k'o kɛ ka Salifu Togola su kisi. Kabako. O Mohamed Jabate, an b'a fo États-Unis ye bi. Yarɔ, ngolomasiri ta b'a dɔ ye lamɛrɛkɛw fɛ yen kɔni. Ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ, k'an bɛ kasi la yan, k'an ma tila o kasi fana na tuguni. Kɔ arabadon, Bakari Sangare namara faama, n sigilen tora an ka so, n bɛ baro la, n welera ka ɲininka ko Bugunikaw ka dankɔrɔba min tun bɛ yan, ko dilanmasa min tun bɛ yan, Bugunikaw ka Jafrɛn Seyidu kɔni, kabako aa. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ngolomasiri ta b'a tun don ko dankɔrɔba in yɛrɛ fana ye so to. Ne ko n k'o tuma n k'a kɛra cogo di? Nɛgɛ kɛrɛfɛ, o su ma don fɔlɔ, an b'o kisi n'o kirinkiri n'o fɛn bɛɛ lajɛlen na. An ka jurufɔ kɔnɔkɔrɔba dɔ fana tun bɛ yen, n'o tun sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔkaw fɛ yen. Aa, Jakarija Sangare Jimala y'a filanin teri ye kɔni, Seguba Tarawele karamɔgɔkɛ kɔni, Jakarija Sangare numéro 1. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, o dankɔrɔba in yɛrɛ fana ye so to bi nɛgɛ kanɲɛ 16, o taara bila a ka so laban na kɔni. Ɔ, anw bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ sa? Nɛgɛ kɛrɛfɛ, anw bɛ mun ɲini k'a kɛ sa anw ka manden kɔrɔma in kɔnɔ? O ye bɛn ni kelenya de ani sinjiya ani tigɛ di ɲɔgɔn ma kɔni, ka fara faraliba in bɛɛ lajɛlen in dabila ka kɛ kelen ni pe. Barisabula anw ka manden kɔrɔma min bɛ yen, n'an bɛ o nɔfɛ, ni o ye k'a fɔ anw ka farafinna cɛ fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔw de ye, anw ka farafinna dugu kɔlɔsiba fɔlɔ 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 ye maa minnu ye, min maa fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ nin ye, k'a fɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'a fɔ donsoya in de kɔ. Saya ye nin bɛɛ minɛ anw na kɔni, an hakili tora minnu na bi dɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, n ka saya ye ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ, n ka saya t'u tɔgɔ ban, k'a sababu kɛ u ka kɛwale min kɛra dugukolo in kɔ kan yan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, u taara ni k'o to yan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, jɔn foyi tɛ se ni k'o latunu dɛ. O de kama kunun, Madu Sangare Baya den pini pini, a tɛmɛtɔ ka taa Badugukaw fɛ, a ko k'ale kunfɔɲɔgɔn b'a la ni ka dɔgɔya. Kabako, saya ma ɲi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an ka baro in bila yan. An ka jan an ka baro in bila in yɔrɔ in na yan. Foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, o bɛ di Manden ni Wasolo donsow ma. Donsonkɔni kanubaw, k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Donsow, aw bɛ sɔrɔ ni ka aw fo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an ka donso minnu binna, an ka kɔrɔlen lafasabaa minnu binna, a bɛ donso la, a bɛ soma la, a bɛ jinɛtigi la, nɛgɛ kɛrɛfɛ, a bɛ wayinba la, an bɛ daba masa in de deli. Magale, an b'ale deli, Ala ka tiɲɛ suma u kɔrɔ, a ka badabada dali nɔgɔya u ye. U y'an kɔ kiti min na, Ala k'a nɔgɔya. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, Ala ka barika don donsoya la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, Ala ka barika don manden kɔrɔman na. Jɛkabaara tun ye damu ye. Aba Jakite musow ka Aba, arajo Arc-en-Ciel directeur, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se Kɔkɛncinin Ayidara ma kɔnɛ. Yaya Samakɛ Sanangurunin Yaya Fatim Mariko madame Sama Ajaratu Ajaratu de ko don, ale fana tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Bamakɔkaw fɛ réseau Mamelɔn ni radio Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la. Karamɔgɔ bɛ kɛ i kɔnɛ réseau Mamelɔn ɲɛmaaba, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Sikasokaw ka cɛnin kelen, tonton Modibo Fode Sangare, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Bugunikaw fɛ yan, nɛgɛ karafe ni kuma galama, o tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Fama. Ne bɛ kanbɛn da kɛ aw ye, aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma, nɛgɛ kanɲɛ 13 waati, nin kumaso kelen in kɔnɔ yan kan. Aw ni ko, aw dansɔgɔ ni ta ni sisi ani fɛn bɛɛ lajɛlen. Ne ko